An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansara san kalo 10 ye octobre kalo bi o tile 14 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye mawuludu kalo ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 17 ye jatera san kalo 3nan don hijira san 1444 san do dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ mɔgɔ ta mobili min bɛ DC Transport kunungo nɛgɛ kanɲɛ 14 waati Bayangara ani Sevare ni ɲɔgɔn cɛ ale yɛlɛla mugujugu dɔ kan ni ka se ka maa caman kasaraw ni na ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la sigiba min n'o bɛ kɛ kunnafonidilaw ni kiiri tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ kunungo ale tago naaninan baaraw kɛra ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka finitigilakaw ka kalanyɔrɔ min n'a bɛ fɔ ko école de guerre o dayɛlɛli baara min kɛla an ka jamana kɔnɔna na a yirala ko kunungo ka kalanden fɔlɔw bɔra o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔfeere ani suwala ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min kumbolu ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ kɛlaw ko la ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase aw ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ kunungo nɛgɛ kanɲɛ 14 wagatiw la compagnie DC Transport a yirala k'a fɔ o min n'a kun bɔla Bamako ni k'a kunda koro kan Bayangara ani Sevare ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni ka fɔ la ko mugujugu dɔ kɔni kun dolen bɛ sira la mobili ni kɔni yɛlɛla ni mugujugu kofɔlen nin kan kunnafoni kɔni ka fɔ la maa 60 bɔɲɔgɔnko o tun bɛ ni mobili kofɔlen in kɔnɔna na mugujugu in kɔni wulila ni mobili in kɔni ka se ka mobili in kɔni tiɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ kunnafoni ka fɔ la ko maa caman kɔni olu joginna nka min bɛ tali kɛ maa minnu kasaraliw nin na ko hali nin yɔrɔ la a maaw kɔni ma se ka da dɔn nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni na k'a bɛ taa maa 10 ani kɔ bɔɲɔgɔnko de la an ɲininkali kɛ Adama Karambe la ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Adama Karambe n ye premier vice-président ye Muguma Bagana Sɔtɔgɔ la. Kunungo ko duguta mobili dɔ ko a yɛlɛla mugujugu dɔ ka Bayangara ani Sevare ni ɲɔgɔn cɛ a ko kɛra cogo di? Sidi nin kɛra tiɲɛliba ye dɛ nin kɛra dusuwasuwasu ye an bara mobili min bɔra Bamakɔ an bɛ mun fɔ ko DC Transport DG a bɛ jɔ Bamakɔ goudron la volet kɛrɛfɛ donc Bayangara passager Koro passager ka taa Bangaji passager mɔgɔ caman bɛ charger de ka taga sɔgɔmada joona fɛ o bɔra kunu fajiri fɛ Bamakɔ ya ale de ye premier a bɛ ka kunda Koro Bayangara yani a ka se Bayangara an bɛ dugu min bɔ ko Tile donc Tile gare ani Tugunde gare cɛ la tournée dɔ bɛ pont kɛrɛfɛ maa jugu ninnu ala ka maa dangalen ninnu donc passager minnu ma min minnu ma bɔ u bɛ mobili kɔnɔ u taara mini don dɔrɔn yɛrɛ sanfɛla la kaari in sera yen dɔrɔn fɛnw wulila ni kaari ye kaari in kɔni yɛrɛkɛla yɛrɛ i ye kaari ye i b'a miiri mɔgɔ bɔra a kɔnɔ kɔnɔ i tɛ taa la mais kaari in an y'a mɛn cogo min na mɔgɔ 60 ɲɔgɔnna de tun b'a kɔnɔ donc belebele kɔni cayara mun banna fana o fana cayara kosɛbɛ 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 donc maa min tɔɔrɔ a la a bɛ maa 10 kɔ hali sisan nombre jɔnjɔn kɔni a ma sɔrɔ dɔw joginna kosɛbɛ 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 o bɛ taa la donc maa min fɛn kɛra la kɔni a bɛ maa 15 hakɛ kɔnɔ a b'o bɔ donc o de kasara kɛra DG Transport donc Alhaji Mukutari ale ka kari de don sisan kɔni ale de bɛ mɔgɔ caman doni ka taga n'a ye sɔgɔma joona kɔni fɛ tuma bɛɛ sɔgɔma o sɔgɔma a bɛ bɔ Bamakɔ a b'a kun da Koro kan o de kɛra kunun an kɔni kun kamkamlen don kojugu Sidi walahi. An tun ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko tile 2 yɛrɛ la ko sigidalamaw ye MINUSMA mɔgɔ gɛn ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na o kuma nin ye tiɲɛ ye wa? O kuma nin ye tiɲɛ ye MINUSMA gɛnna yɔrɔ min na ani attaque kɛra yɔrɔ min na n'i y'a jateminɛ a tɛ 3 kilomètres bɔ yɛrɛ Sɔngɔ gare ni Tile gare o tɛ tɛmɛ 3 kilomètres kan donc o fɔrala ka don Sɔngɔ dugulamaw wulila k'aw gɛn parce que n'an kɔni y'aw ye dɔrɔn bɔnɛ tugulen b'an kɔ parce que n'an y'aw ye dɔrɔn a ma mɛn ko dɔ bɛ kɛ i n'a fɔ adamaden san 3 kɛlɛ i jugu ni i ɲɛ kɔni i kan ka bɔ ɲɔgɔn na donc ni MINUSMA kɔni y'a ye a bɛ dépliquer kɛ yɔrɔ yɔrɔ an kɔni ka lakɔlɔsi la an bɛ siran ko dɔ kɔni bɛ kɛ donc o yɔrɔ kelen na kuna sini o gɛnna nin kɛra n'u kɔni yera dɔrɔn ko sira na ko fɛn dɔ bɛ yen an siranna mun ɲɛ an ma taa k'aw da mais bisigi de don an t'a fɔ olu de don mais ni olu kɔni sen cayara don min dɔrɔn an garisɛgɛ bɛ kɛ nin ɲɔgɔnna ko juguba ye donc o de kosɔn
yen population o dalente misimana o dalenta ka bi talenta ka sini no e deble kedra avec en ci wala sidi arme ko ni wulle no ko so femumbe tu kolo jugoro mo sitado bi ambe mun fola ma jugun no deselen bare do o be sega mun ke doro o te sega arme attaquer ka fenke bi ambe yoro minna o te sega dozo attaquer ka fenke bi ambe yoro minna mais o kon be sega ni nyongona sendugu ke ka population du sukun toro wala sa anga murti amara baoma donc amara bao o ka wulika joke toujours opération o ko boloda parce que ambe ka yoro kele mun fo o be boyende kana ni sendugu nunke toujours ani o ni doso ka bolodi nyoma make opération ka ko so o be ka kala de ka do faraka donc mamun tara alaka hinula alaka kuma sedisuye alaka kuma sedisuye ka soro o mammi o mabbo ni tume talike adama karambe aga shiraw la ya fa cogomuna yarabi alaka wuliga jo sabati anga jamana kono basiki bisega nati cogomina namboray anga jamana nyema kono le wuliga jo konita ninga sega kalanyoro kono dayale anga finitigela kaw kama finitigela kaw ka kalanyoro me na fa ko école de la guerre o kon dayale lu baraw kono kera ayira ko kalande folo minu no lu dona ma muga bonyongo olu koni bora kunungo olu ka boli baraw koni kera colonel Sadio Camara ale koni taraka sika tulu ka seben foro koni durma ni kene kan colonel Sadio Camara anga le lame ye domba ye Mali bolo keren na yala armée malienne bolo ni sonjale nana école de guerre du Mali première promotion ka diplôme duma anuka insigne duma bia amese ka fo ko Mali école so dafara amba donc ka fanga jamana kerenkrenyana abe santambo ambe gelaya konnala pour que anga nyesro o gelaya nununa amse ka fo ni école ndebe na barake ka haklinaw ta ka nyere ka haklina nanga valeru don anga école dona wala sa chuga mina mese ka anga jamana kumabo ni tume talike colonel Sadio Camara la mime talike kalande munu yere bora o ma do be talike colonel Tidiane Jarala anga le ka shiraw lame angoni o kera ma kuna jaye ka ke ma folo munu dona ni école de guerre na donc kuna jado ka ke vraiment la kramo ba munu be kalange université bawla ani surasi munu nyuka vraiment preuve que terrain ga nuka donia nuka fin an fana ma kuna jara olu ka donia di anma vraiment o kuna jade anma donc école ngoni ye école badi mime malla donc anga ke au première promotion o yama vraiment kuna jaye kuna wului donc an dogoni munu bena vraiment ambu encourager ka fo kalande be ya école na ya vraiment professeur bawbe ya surasi bawbe ya munu mi kalange ya no donc vraiment an si wale no bi ni tume talike colonel Tidiane Jara alega shirawla uya fo cogomuna jamana nyama ga wuliga jo kunte dowre de finitigela ka obisega la ko cogo ya muna wala sa kele bamale banga jamana kono obisega banchuga no yarabi ala ko siraw sabati anga jamana kono namboray nyononga ofeno kerena dogofre ani shwala ni nyonche furgu kono meni dugun ni nyonche nga wuliga jo kono kala sigidala ma bela jelen ngoni farala nyonga kasika ga sigiga fodi wala sa obisegu tega da takuruna kelena tugumna kerena jadi wala tigila ma munumbe uga sigida wala fere obisega soro ko la obisegu ga malo kono ko la dun chugo ya mina o kera faranyonga bade trata dongo mime talike Mamadou Sumununa ale ba nyefoyen anka lame ne toye Mamadou Sumunu ka bo nyono dogofri ko gela tumbe dogofri kaw ani shwala kaw ni nyonche ko nga ko benyoya sorola akula baran akira togodi dogofri ni shwala komini ni nyonche fongo yanya donu kuma ni nyonche onga bi alhamdulillah hakilla ni man tugu farala nyanga anya sigi ka foket tarata do Allah ko ne kan sigira kuma na den kera ka jira ka fo dogofri komini ni shwala komini ade kurmare kelende aunde fakeli bakeli aunde bi dunyanga ka bonyanga on migale ya nana anga je ka nyine hakili kono pour que am se ka bara nu keke choko junaina hakili nyuma yana gale ya munumba ni yanke akase ka bwani yanke donc am se ka nga lama nanga taka se ku kenyo fi ko mina o benga yin fanga makono kunya oyi mune kera so ni fonyongo kuntimena awni nyonche ni ngara sababu ye ka fonyango do yanke o kera bambanci wale tabaga oye lanyini do ke shwala ka ufre anika lanyini do ke dogofri ka ufre o ye lanyini ni ke dogofri ka ufre dogofri ka ko majenu ukala lanyini ala ko ne ya ka ye lanyini ni ke shwala ka ko ni nye laidu tawye ke benando mene ka ko unulu
ti se ɲama o kana suma o ti se ɲama o dɔgɔfirikaw y'a jira la k'a fɔ ko o n'olu ti o bɛnkan ta o gɛlɛya de nana don sigida fila ani ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ banmanti wale kɛbaga ninnu ka kow tacogo ye. maa bɛ se k'a dɔn bɛnkan ye a sigila kan min kan wa. Aya an ye bɛnkan min kɛ sisan nin waati na komini fila in dama ma fɛn in baara kɛ ka daminɛ dugabugu siribala ɲɔnɔ ka taa malodo nufɛngunando ka taa fɔ mbɛwani nin bɛɛ dozow nana fo kolokani a bɛɛ kun bɛ yan ka bɔ yusufu toloba fɛ yen o bɛɛ ka mɔgɔw kun bɛ yan an nana sigi ka fɔ kɛ a kɔni kɛra sigi ka fɔ belebele ye an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra komini fila in ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka fɔ ye aya bɛnkan minnu kɔni tara k'a fɔ ko an bɛna baara kɛ bɛnkan minnu kan dɔgɔfiri komini dozo y'a jira k'a fɔ mɔgɔlu sigima marifa daburu kan o b'a ɲini sualakaw fana ka se ka o ko in waleya o yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'u jɛna ni o bɛnkan ninnu ye o ko nin waleyala o ni dozo kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ ka o bɛnkan kɔni sabatila. aw yɛrɛ damɛ la k'a fɔ nin waati in na o bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ lafiya bɛ se ka sɔrɔ fɛɛrɛ mun na wa. Awɔ an dama la sabu kɛ kɛlɛ fura ti kɛlɛ ye n'i ye kɛlɛ kɔni kelen ye kɛlɛ bɛ kɛ kun dɔ de kama mɛ kɛlɛ ti kɛlɛ ban dɛ an bi kɛlɛ o kɛlɛ la kɛlɛ ti kɛlɛ ban sigikafɔ de bi kɛlɛ ban an kɔni y'a ɲini an ka sigikafɔ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ pour que furukufuruku ni mankan misɛnmanin min b'an ni ɲɔgɔn cɛ ani fɔnkanɲɔgɔn kuma minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'o bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni layidukanw taara dozo jɛkulu fila ani ɲɔgɔn cɛ sisan laɲini yɛrɛ ye min ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ka baaradaw cogoyaw fana tɛ kɛ mɔgɔw ja sabu kɛ maa ninnu bɛnna wale mɔgɔ ninnu bi samiyɛ bonya san tɔw la u b'a kɛ cogo min na sabu kɛ ni samiyɛ donna u tɛ sɔn ka lama kɛ u b'u da u bolo la fo ka taa ji tigɛ ni ji tigɛra dɔrɔn u bɛ wuli sumanw kantɔla baarakɛtɔla fɛ k'a fɔ ko sumanw tɛ baara o ko minnu bɛ sen na an ye sigikafɔ de kɛ k'a fɔ ko buma o ko ninnu o ka se ka bɔ an ni sualakaw cɛ sabu kɛ maa ninnu bɛ bɔ suala kote de la kana dɔgɔfiri komini na kana mɔɔw bali sɛnɛ na ani ka malo jeni ka baara caman kɛ o layidukanw de tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ ko kuma sualakaw fana ka wuli k'u jɔ an ka jɛ ka baara ninnu boloda ɲɔgɔn fɛ ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ko in bali n'o ye malo jeni ni malo ti baara ni kɛ anw fɛ yan san damadɔ in na pour que ka se k'o ko ninnu bɔ an ma an ka foli b'aw yɛrɛ ye o ye kulubali. Ni tun bɛ tali kɛ mamadu sumana na ɲɔnɔ dɔgɔfirikaw fɛ yen u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka hakilina kɛ ɲɛtako ye bɛɲɔgɔnya a bɛ se ka sabati an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cogo min na n'an bɔra ye mali kunnafonidilaw olu ni minisiriso min ka baara ɲɛsilen bɛ kiriko ma olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ ka se ka sigikafɔ kɔni kɛ ladalako la a ta ko naaninan baaraw kɛra kunungo kunnafonidilaw tɔgɔla soba kɔnɔna na a baara kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ dunkojugu ani yuruguyurugu kunnafonidilaw sen bɛ se ka don o kɛlɛli la cogo min na kunnafonidilaw jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya o baaraw la cogoya min na kɛnɛ ka yen nɔ kunnafonidilaw ka soba ɲɛma n'o bɛ tali kɛ banjugu dante la ale hakilina fɔ nin ko in na ko in bɛ cogo di. a nafa ye min ye an ka ministère de la justice ka baara kɛ cogo dɔn olu fana ka presse ka baara kɛ cogo dɔn n'an ye ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn gasi sigi an bɛ ɲɔgɔn ka baara taabolow dɔn an k'an ka service min y'a rendu population ye an bɛɛ lajɛlen b'o dɔn nin y'a siɲɛ 4nan ye a bɛ kɛ sababuya ye ka kalan se kunnafonidilaw ma a bɛ kɛ sababuya ye kunnafonidilaw k'u jɔyɔrɔ dɔn a bɛ kɛ sababuya ye u ka faamuyali kɛ walasa u bɛ se ka mɔgɔw kunnafoni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma ɲɛ k'i bɛ mɔgɔ kunnafoni a k'a sɔrɔ i bɛ kuma fɛn min kan i yɛrɛ b'a dɔn. Ni tun bɛ tali kɛ banjugu dante la kunnafonidilaw ka soba ɲɛma don kɛnɛ ka yen nɔ kiri minisiri ale ka ciden kun bɛ n'o bɛ tali kɛ a ka secrétaire général la Dr Boubacar Sidiki Jara ale ye kuma min fɔ o filɛ. kunnafoni mun bɛ di jamanadenw ma a kan ka kɛ kunnafoni ye mun bɛ yuruguyurugu kɛlɛ a man ka yuruguyurugu layɛlɛ sanfɛ a man ka kɛ sababu ye fana ko kunnafonidilaw fana bɛ yuruguyurugu kɛ pour que ka kunnafoni di jamanadenw ma parce que kunnafoni mun daminɛna ni yuruguyurugu ye aw yɛrɛ kɔni b'a dɔn o tɛ kunnafoni ɲɛnama ye a kunnafoni fana a kan ka di ka bɛɛ ka hakɛ di ma dan kana sago ka dan sago bari kunnafoni dila ani mɔgɔ dɔ de ye ɲɔgɔn ye ou bien dɔ de donna a kan a ka mɔgɔya k'o ladon kunnafoni dina bɛ kunnafoni min di a kan ka kɛ kunnafoni sanima ye k'a ɲini kunnafoni mun ni nɔgɔ t'a la ka sɔrɔ k'a di jamanadenw ma kunnafoni dila fana ye jamanaden de ye a ka baara fɔlɔ ye mun ye jamana taɲɛ yuruguyurugu dun bɛ jamana lasegin kɔ de donc ale man ka don yuruguyurugu la k'a fɔ k'a bɛ yuruguyurugukɛlaw dɛmɛ a man ka don ko la k'a fɔ mun bɛ jamana lagosi k'a sɔrɔ a b'a lagosi la cogoya min na ni kunnafoni min ye juta kunnafoni na kun t'a la. Ni tun bɛ tali kɛ kiri minisiriso olu ka secrétaire général la n'o bɛ tali kɛ Dr Boubacar Sidiki Jara la u y'a fɔ cogo min na
yarabi ala ka hakilina nu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka yɛlɛma kɔni don an ka jamana sariya sunba la sariya sunba kura min kɔni n'o bɔra sisan maliden dɔw b'a ye cogo di dɔw hakilina ye jumɛn ye an ka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Nahamba Gasuba, ne ye bɛ jɛkulu kunna n'o tɔgɔ ko Mouvement Populaire pour la Cohésion Sociale au Mali n'an ko ma ko MPC Mali. Sariyaso in kɔnɔna na nka ye yɔrɔ min kalan n'o kunkolodimi ye ne minɛ dɔɔni o ye k'a fɔ ko ni nationalité fila bɛ maa minnu bolo i n'a fɔ i ka kɛ maliyɛn den ka tila ka t'i kɛ français ye nationalité français d'i ma donc k'o t'i yamaruya tuguni i kana fanga ɲini Mali kɔnɔ o kɔrɔ ko anw bɛ k'an ka tungarankow kɛ dɔnkɛ tungarankew kɛ dɔn kɛrɛ fɔ ye donc o kunkolodimi bɛ ne na a ko la dɔɔni. Ne tɔgɔ Vinabe Dena malidenw kɔni kun hakilina ka ni min ye o caman kan donna la sabula ni ye kanko yɛrɛ bɛɛ jateminɛ ko kan bɛɛ bɛ se ka kɛ Mali langue officielle ye wa ko kura min fana b'a la o ye ko jamana ɲɛma ale fana n'a ye ko kɛ min ma bɛn ko a bɛ se ka bɔ a jɔyɔrɔ la walasa ka se ka coup d'état ka fu siri o bɛɛ la n'i ye nin bɛɛ kan jate minɛ an bɛ se ka fɔ laɲini caman kan bɛ minnu kɔni olu taara ba la hali n'a sɔrɔ n'i ye a jate minɛ yɔrɔ dɔ la jɛngɛ dɔɔni fana bɛ sabula fangaba kan taara ka di président ma sabula ni fɔlɔ la ni jamana n'o mara o ɲɛmɔgɔ ko bɛɛ tun bɛ premier ministre bolo o kɔni minɛna a premier ministre la ni constitution kura in kɔni kɔnɔna na k'a di président yɛrɛ ma. Ne tɔgɔ Bara Sulemani Jalo ne yɛrɛ b'a kun kɔni hakilina na ayiwa yɛlɛmabolo kun kan ka kɛ yɔrɔ min na o de ye jamana maracogo ale ni politiki ko bunna k'u kan ka kɛ cogoya min na o mana bɔ yen yɛlɛmabolo minnu ka kan ka kɛ baara yɛrɛ tacogo la ni i n'a fɔ fonctionnaires yɛrɛ ka lahalaw kan ani fɛɛrɛ kuraw minnu bɛna tigɛ walasa ka se ka anw kalanso diɲɛ selege naani na. Ne tɔgɔ ye Jibril Sako an ka avant projet min bɔra hakilinata min bɛ ne na a la o ye d'abord an ka ɲini ka a kalan an ye kibaruya minnu sɔrɔ a kɔnɔna la kibaruya minnu sɔrɔla a kɔnɔna la dans un premier temps c'est que maliyɛnw ka fɛn caman talen don ba la a kɔnɔna la. Ismail Sako Parti social démocrate africain PSD a présent don an ka hakilina ye min a la an y'a ye k'a fɔ yɛlɛma damadama b'a la minnu yɛlɛma n'u ka ɲi jamana ma ka ɲi an ka démocratie ma o yɛlɛma ninnu bɛ tali kɛ élection présidentielle premier tour deuxième tour français dɔ farala kan yɛlɛma wɛrɛ bɛ min ka ɲi i kɛra député o i kɛra ministre o n ye dantɛmɛ wale kɛ mara kɔnɔ i ka baara hukumu kɔnɔna la i min kan ka bɔ a kɔnɔ o bɛ tali kɛ président de la république ka baara kɔnɔ n'a nana waleya dɔ ta waleya min man ɲi ko a bɛ se ka wale bɔgɔ jɛnɛ ka ka fanga ɲɔgɔn ka ye an bolo n'an kan bɛ don o kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye fanga sinamatɔn olu bɛ se ka waati bɛɛ ka fɛn dɔ ɲini pour que président ka fanga bɛ se ka jɔ donc mɔgɔ bɛ o ko ɲɛɲini na an bɛna kɛ o ko ɲɛɲini na donc baara tɛna se ka k'a kɔnɔ. ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka seerew la u y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn daga dan ka jamana na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye kasara olu tɔgɔla don o bɛ laɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ octobre kalo tile 13 ni don tɔgɔla a laɲɛnamaya Mali kɔnɔna na kɛnɛ ka ɲɛnɔ min bɛ tali kɛ lieutenant colonel Bakari Dawola ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. adamaden an'a ka sigida an'a bolofɛn o kɔlɔlɔ jangaro mana'o sɔrɔ ala k'an kisi jangaro yɛrɛ ma fɔlɔ jangaro mana'o sɔrɔ an bɛ se ka dɛmɛ don ma joona joona cogo di diɲɛ segilanan bɛɛ ka jɛlen ka bɛnna don mun kan k'a fɔ ko octobre kalo tile 13 o ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin kɔlɔlɔ n'an b'o wele kasara jugu ani kunbɛ cogo o bɛ se ka matarafa cogo di kasara fɛn jumɛn don kasara n'a kɛla a bɛ kunbɛ cogo di kasara ni a yɛrɛ sera an bɛ fɛn jumɛn kɛ k'a kisi ka kɔlɔlɔ kisi adamaden kan adamaden bolofɛn kan ani sigida kan donc bi baara kun y'o de kɔnɔ ye adamaden i ma yɛrɛ da walasa k'a fɔ ko i bɛ ni an ko an bɛ fɛn d'an yɛrɛ ma a ka gɛlɛn kosɛbɛ ka sɔrɔ i yɛrɛ ka kɛwale ka se ka a fɔ aw minnu ɲɛ b'a la a bɛ kɛ aw jamanaden minnu ye aw de kan ka dɔn k'a fɔ pompier bɛ baara mun na ou bien plateforme n'o ye jɛkulu min b'a to o bɛ kasaraw kunbɛn n'o bɛ jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la donc aw de bɛ se k'a fɔ k'a fɔ aw ka baara an bɛ se ka nin kuru hakɛ in di aw ma a ka baara kɔnɔna na nka ne ko n bɛ n yɛrɛ noter ne kɔni b'a fɔ k'a fɔ ne taara jamana caman na an ye conférence internationale kɛ Dakar Ouagadougou ka taa se Mauritanie fɛn o fɛn na n'i ye Mali ye a kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ Mali cɛsirilen don kosɛbɛ o jamana caman ye donc an ka dafɛ jamana bɛɛ lajɛlen na Mali kɔni ye labɛn kɛ kosɛbɛ ka taa jangaro kasara jugu non seulement a kana kɛ an b'a wele mesure prévention mais aussi n'a kɛla an b'a kunbɛ cogo di maintenant n'a a kunbɛ la an b'a kɔlɔlɔ dɔgɔya cogo di adamaden kan a n'a bolofɛn kan an jɔyɔrɔ ka b'o la bi kosɛbɛ Mali kɔnɔna na.
ni tun bɛ tali kɛ protection civile maa dɔ la lieutenant colonel Bakari Dawo u y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi kasara ma n'an bɔra ye kulu min sigilen bɛ sen ka an ka jamana kɔnɔ yan jɛkulu caman force civile maaw olu kɔni ye fara ɲɔgɔnba kɔni kɛ ka wulikajɔ kɔni ta Bamakɔ yɛrɛ u bɛ se ka jɛya cogoya mun na kunungo a baara dɔw kɔni kɛra Sebenikɔrɔkaw fɛ yen nɔ Sebenikɔrɔ l'écolesoba sigidalama bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ka se ka na fɛɛrɛ kɔni kɛ ka nin yɔrɔ in kɔni saniya an ka maa dɔw ka seereya lamɛn. Aïssata Keita ne bɛ min fɔ an tɔɲɔgɔnninw ɲɛna n'a ye dumuni kɛ an ka ɲama fili poubelle kɔnɔ an k'an yɛrɛ kisi bana ma k'an yɛrɛ sanuya. Ekɔlidenw bɛɛ ekɔlikaramɔgɔw bɛɛ bɛɛ y'i sen don a la bɛɛ parce que bɛɛ b'a dɔn saniya kɔni o ye fɛn ɲuman de ye saniya ale de bɛ na ni kɛnɛya ye ekɔliso la c'est pour que bɛɛ wula ka an dɛmɛ a baara la an b'u fo k'u wariɲuman dɔn minnu bɛ sigida la an bɛna kuma u fɛ u k'a lajɛ n'u tilal'u ka feere la u k'u ka ɲama cɛ k'a ton yɔrɔ dɔ la n'a cɛyara an b'a fɔ mairie ɲɛna a bɛna a cɛ ka bɔ yen maintenant mun y'an ka denmisɛnninw ye ekɔliso kɔnɔna la an bɛ passer classe kɔnɔ k'u sensibiliser n'u ye ji min u ka a bila poubelle kɔnɔ u kana to yɔrɔ ka nɔgɔ tuguni. Boubacar Tabouré an filɛ kɛnɛ min kan sɔgɔmada in na Sebenikɔrɔ groupe scolaire don force civile mɔgɔw ka hakilina don miiriya in bɔra olu de la saniya n'o ye bɛsɛya ye a ɲɔgɔn dan ka a sigi Bamakɔ commune 6 ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ yan commune 4 ta hukumu kɔnɔna de la. Ne ye madame Niatassa ye Bana Traoré ne ye Sebenikɔrɔ ka fɔ cellule présidente Sebenikɔrɔ ka saniya ni mɔgɔ min y'a jateminɛ Sebenikɔrɔkaw yɛrɛ b'a dɔn commune 4 la ne ni n ka association musow anw de bɛ Sebenikɔrɔ fura sanga ani wagati bɛɛ anw de b'a yɔrɔw saniya donc ni mɔgɔ nana k'i bɛ anw dɛmɛ o la ka bolofaranga kɛ anw ye o la alhamdulilayi rabil alamina an bɛ farisati mɔgɔw yɛrɛ fo k'u barikada yarabi u ye min daminɛ ala k'a k'a ka ala ta ye. Isa Dumiya an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an tɛna segin o la an kɔni an dugulakaw quartier kɔnɔ an b'u ka bila la su ni tile u ye nin initiative sɔrɔ cogo min na initiative caman wɛrɛ bɛ yen n'u sera an ma su ni tile an bɛ wuli k'u dɛmɛ a k'an b'u ka bila la an b'u remercier vraiment nin de ka d'an ye nin de bɛ dugu bɔ nɔgɔ la dugu tɛ taa saniya kɔ cogo si la gɛlɛya min bɛ yen jiko gɛlɛya b'an kan hali an filɛ ekɔliso min kɔnɔ la ekɔliso so ninnu vraiment u ka kan ka réparer an ka ekɔliso caman tiɲɛlen don ji tɛ ekɔliso kuru kɔnɔ jiko yɛrɛ de b'an na parce que an bɛ yɔrɔ min na gɛrɛngɛrɛma yɔrɔ don farama yɔrɔ de don a jiko ka gɛlɛn kosɛbɛ. Lebelebugu dugutigi Jinamakan Traoré ne tɛ se ka foyi f'u ye foli ani barikada yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye sanuya ta ka dugu sɛgɛrɛ o kɔrɔ k'i ye kɛnɛya de ta ka yen sɛgɛrɛ u y'o ŋɛnɛ ɲuman min ta k'anw sɛgɛrɛ vraiment a diyara an nɔ a bɛnn'an ma an b'u fo hali bi hakilina min y'o la ala k'a ta fanga d'u rɔ. Ne tɔgɔ Kabuni Jate Jikɔrɔni Para dugutigi ni hakilina bɔra mɔgɔ minnu na n'o ye force civile ye vraiment an bɛ ala de deli halisa ala ka ɲɔgɔnna caya a kana dan nin ma quoi parce que adamadenya yɛrɛ tɛ se ka jɛya kɔ donc faut que an ka occuper jɛya nin la adamaden n'i jɛyara a ka ca ala fɛ hali ka bana a bɛ nɔgɔya dɔɔni mais en tant que nɔgɔ bɛ yen nɔ bana t'i ban. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jɛya yɛrɛ o bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ yarabi ala ka hakilinaw sabati n'an bɔra ye déplacement minnu n'olu dɔw sigilen bɛ kalabankurukaw fɛ yen nɔ wulikajɔ kɔni kɛra jɛkulu dɔ fɛ ni ka se ka taa n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u nakuma mɛnna denmisɛnninw si kɔrɔbayala ka se ka taa bolokoli ta ka ɲɛsin u ka denmisɛnninw ma o bolokoliw baaraw kɛra an ka maa dɔw ka seereya lamɛn. Fatumata Sise nisɔndiya min bɛ n na ne ka denmisɛnninw ka ca mɔgɔ 18 association volontaire depuis anw nana o fɔlɔ min ye depuis anw nana kalabankɔrɔ fɔlɔ ale kɛra n jatigi ye a ye jɔyɔrɔba a jɔra n'u ye nin kɛnda ɲɛsin an ma ne b'u fo k'u waleɲuman Sisogo ani dɔgɔtɔrɔ Jile u bɛ i ni ce an tɛ ɲɔgɔn bolo sa dɛ kabini ninnu nana san 2 de ni ani kalo 4 u se mu b'o kɛ u bɛ boli kɛ n'an banana wulu n'an ye dumuni kɛ wulu bɛɛ dɛmɛ sugu bɛɛ lase an ma an ka laɲini ye mun ye bolokɔrɔ k'u sigi u ka dɛmɛ ala kama kira kama busew ka bɔ waritigiw ka bɔ k'an dɛmɛ yɛrɛ kosɛbɛ. Mamadu Famakan Sisogo ne ye sécurité volontaire président ye Mali kɔnɔ yan nɔ ni u b'an wele ko sécurisiw bon u ye an wele ko denmisɛnnin ka ca u bolo réfugiés de don kɛlɛw la b'u sigiyɔrɔ la ka na yan nɔ bon mɔgɔ minnu don u bɛ walo gerebuya de la même na u bana la u furakɛli ye baara ye fo n'u y'an wele souvent an bɛ boli ka fɛnw kɛ ɲɔgɔn kan c'est des gens u yɛrɛ u balo yɛrɛ ka gɛlɛ u ma fɔlɔ kuma tɛ k'u y'u sen don ko wɛrɛ la u ye an latɔgɔma k'a yira an na k'a fɔ k'u ka denmisɛnninw ka ca u bolo minnu bɛ yen nɔ u bolow ma ko an ko baasi tɛ an y'an kan tuma k'a fɔ denmisɛnnin hakɛya min bɛ yen nɔ u k'o nombre di an ma u ye denmisɛnnin nombre di an ma an ye docteur Jire wele n'o ye sentinelle président ye depuis an nana an n'a bɛ ɲɔgɔn bolo sabula mɔgɔ ninnu nana so kun t'u bolo muso kɔnɔmaw kun don u kuma deli ka peseli kɛ ala ni docteur Jire sababuya la o bɛɛ ɲɛnabɔra donc an ye docteur Jire contacté o kɛra docteur Jire kɛra sababu ye an ni clinique Meditech ye ɲɔgɔn sɔrɔ bon alhamdulilayi o fɔga bɛn de kɔnɔna la o de y'an se yan bi ni o bolokoli ye ka na kɛ clinique Meditech la yan nɔ an ka laɲini ye min ye ka ɲɛsin malidenw ma mali bɛ yɔrɔ min na bi fɛn dɔ de tun bɛ mali la n'o ye bolodi ɲɔgɔnma ye ko to ɲɔgɔn ta la bɛn ni sigi o de tiɲɛna bon an b'a ɲini
maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ an danbe an ka sego ma sabula i bɔra yɔrɔ min na n'i ɲinan'o kɔ i ta yɔrɔ bɛ tunu i la maliyɛn fɛn fɛn bɛ fan o fan fɛ an ka fɛn ɲumanw kɛ ka yira ɲɔgɔn na k'a fɔ sigikafɔ damu koto ɲɔgɔn ta la o de ye Mali ta ye n bɛ n profiter nin micro in fɛ bi ka welewela ka na se bɛɛ lajɛlen ma an ye secouriste volontaires de Mali kɔnɔ bi jeli bɔnna falatɔw cayara yatimɛw cayara mɔgɔ si ka hɛrɛ t'a la mɔgɔ bɛ jamana in fan bɛɛ fɛ an b'a ɲini u fɛ bɛɛ lajɛlen ka i mada an ka jɛ anw de ye kelen anw de ye fa kelen anw de ye ba kelen maliyɛn mana bɔ yɔrɔ yɔrɔ maliyɛn de don kɛlɛ in tɛ maa si arranger n'i y'a ye bi réfugié ninnu bɛ yan nɔ kɛlɛ de y'u lab'u sigiyɔrɔ la ka na dɔw nacogo n'a fɔra i ye ji bɛ ci i ɲɛ kan an n'u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan donc an bɛ min dɔn u ka kow la association caman bɛ u t'a dɔn an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka kɛ Ala yɛrɛ de kama an ka sigi ka fɔ kɛ Mali tɔɔrɔ la Mali ɲanina fosi tɛ bɛn bɔ Ala ka bɛn sabati an ka jamana in kɔnɔ ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka ɲɔgɔnnaw cɛ an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka hakili to déplacer la walasa kɔlɔlɔ min b'u la a dɔw bɛ se ka fɔ u la cogoya mun na yarabi Ala k'u hakilinaw sabati n'an bɔra yen nɔ hali bi o déplacer ko hukumu kɔnɔna na centre meublé kɔnɔna na Sogonikɔkaw fɛ yen nɔ déplacer dɔw bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ gɛlɛya b'olu da la dɛ ko maa caman kɔni bɛ yen u bɛ t'u ɲininka u ka gɛlɛyaw la nka k'u kɔni tɛ ka dɛmɛ ye a maa dɔw b'u ka seereya di an k'u lamɛn. Yan nɔ kɔni kabini an nana yan maa caman polisi caman kun nana yan o bɛ se ka baara ɲɛfɔ an ɲɛna nka o si ma sabati fɔlɔ ko ni polisi kelen de y'a sabati o min y'a wari di min ma maa 5 ɲɔgɔn na olu de y'a misi san o bɛ se ka ambushi kɛ o bɛ se ka n'i y'a dɔɔni sɔrɔ o bɛ se ka feere cogo min na n'i y'a dɔɔni sɔrɔ nka o si ma sabati fɔlɔ nka caman nana yan o mɛ baloko gɛlɛya kɔni b'an na tiɲɛ yɛrɛ baloko tɛ yan ni maa ma san balo dɔrɔn a t'i sɔrɔ bilen fura dɔgɔtɔrɔ ko gɛlɛya fana b'an na o de gɛlɛya an na kosɛbɛ ji fana tɛ yan. donc ne sera ka an dɛmɛ ka dɔ kɛ i yɛrɛ ye ni mɔgɔ y'a d'e ma a ka ɲi ni mɔgɔ ma d'e ma fana i bɛ se k'i yɛrɛ dɛmɛ sisan n'a y'a sɔrɔ n'a sɔrɔla wari o n'a sɔrɔla bɛɛ ye o an bɛ se ka a mara ka yɛlɛma dɔɔni a bɛ se ka dɔ lase an ma o ka fisa ni an ma an sigilen no yan kan. ni tun bɛ tali kɛ déplacer dɔw ka seereya la kɛrɛnkɛrɛnnenya gɛlɛya minnu kɛ k'u sigiyɔrɔ bila n'u bɛ centre meublé kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka nɔgɔya don an ka jamana kɔnɔ n'u bɛ se ka sigi ka taa u sigiyɔrɔ la cogoya min na n'an bɔra yen kuranɛ kalanyɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ olu kɔni y'u ka kalan kuncɛw baaraw kɔni kɛ ni ka se ka sɛbɛnfura kɔni di kalandenw ma n'o bɛ tali kɛ attestation na centre Asiya Bindu Muzayiw olu kɔni y'u ka sɛbɛnfuraw di kalandenw ma an ka maa dɔw ka seereya lamɛn. alhamdulillah ne nisɔndiyalen don n bɛ Ala fo k'a waleɲuman dɔn ale min n jɔyɔrɔ ye ɲɔgɔn ye o kɔfɛ n bɛ n ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ n b'a ɲini Ala fɛ a ka jɔyɔrɔ ye nɔgɔya n tɔɲɔgɔnninw bɛɛ lajɛlen. nisɔndiyalen don bi ka da kan n ye Ala ka kitaba in durusi bi n b'a ɲini Ala fɛ Ala min y'a durusi nɔgɔya a ka baara kɛ nɔgɔya o kɔfɛ n bɛ fɔli kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛsin n karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ani lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen lamɛnbaga min n'a ye anw ladon wagati min na n'a daga gɛn i n'a fɔ sami. ne nisɔndiyara kosɛbɛ parce que Ala y'a to ne ye nin kuranɛ barikama in durusi a bɛna ne nafa o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a bɛna ne kunkɔrɔta ka ne sankɔrɔta ne bɛ an ka malimatuba in fo ale min y'a to ne sera ka nin kuranɛ barikama in durusi ne bɛ n fa fo ka tila ka n ba fo olu min y'a to ne kɛra sababu ye ka na nin kuranɛ durusi yɔrɔ in na. nisɔndiya min ka depuis Ala k'an dan nisɔndiya nin bɛ digi ka kan ka fɔlɔ. a bɛ denmisɛnw la durusi kuranɛ de la a b'u la durusi fana fɛn wɛrɛw la mun tɛ kuranɛ ye a b'u la kala diɲɛ magoɲa kalan minnu bɛ yen sisan n'o de ye ayiwa arabukalan dɔɔni ye n'o ye faransɛ dɔɔni ye n'o ye angilɛ dɔɔni ye u b'o dɔɔni kala ayiwa ka fara kuranɛ kan n ko ka basi ye kuranɛ de ye. ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la kɛnɛ in kan yan nɔ ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛ ni batoko ma ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen tun b'a kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ damusɛgi la an k'ale lamɛn. bi sɔgɔmada in na an bɛ nin kuranɛ dafa kɛnɛ kan min ye an ka malimatu ye dukure Daro Asiya ɲɛma a ka promotion bɔli la alhamdulillah minisiri tɔgɔla n'o ye diinɛko ni batoko minisiri Dr Mahamadu Kone a ko cogo bɛ an kana se jɔ kɛnɛ kan k'a ka foli lase malimatu ma ani malimatu dɛmɛbaw bɛɛ nin baara in baaraba don a tɛ taa musakaw kɔ donc a y'a jira fɛnɛ k'a fɔ n'an nana an ka jira malimatu la k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna hakilina jamana b'a soutenir jamana b'a dɛmɛ ka d'a kan balimamuso kelen n'i sera k'o kalan k'o jogo don i k'a dɔn i ye du kelen jogo don i ye quartier kelen don hali ka taa se jamana kunturu ma i y'o yɛrɛ de jogo don ka da an balakaw jɔyɔrɔ kan bi an ka développement na ani an ka éducation na ka dugawu kɛ promotion min bɔra n'o ye maa 35 ye Ala ka barika don u la u ye kuranɛ min kalan Ala k'a kɛ u nafala ye diɲɛ ani lahara. ni tun bɛ tali kɛ diinɛ ni batoko ale ka ciden ma u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka hakilinaw cɛ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye
posu no e cakɛda min ka baara ɲɛsilen bɛ sɛbɛnfurako ciliw ma olu kɔni ka baarakɛyɔrɔbaw kɔni o dayɛlɛla a yɛlɛ a cakɛdaw kun be yen nɔ dɛ nka o kɔni ye dɔ fara cakɛda ninnu kan a baara in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ka ɲɛma bɛ tali kɛ Ibrahima Aïdara la an k'ale ka seeraw lamɛn. Jɔra telle manière que habitants ka se ka accéder service la facile ni dugumana lajɛ guichet de be pour que ni service minnu be o ka sɔrɔ ka boîte postale fɔlɔ boîte postale kun bɛ accéder kɛnɛmana la mais ko comme gɛlɛya nana sisan boîte postale sécurisera k'u don kɔnɔna la ni maaw bɛ fɛn fɛn san diɲɛ fan o fan ni boîte postale b'i bolo bi i ka fɛn bɛ s'i ma f'i sigiyɔrɔ bi bi na a bɛɛ b'a dɔn internet sisan mɔgɔw bɛ fɛnw san sisan donc bi bi na Mali la a sɔrɔli ka gɛlɛn mais ni boîte postale b'i bolo sisan i mana fɛn san ale internet kan i bɛ se k'a sɔrɔ Mali la an bɛ ka baara k'o fɛnw bɛɛ kan bi bi na donc o ye dugumana kɛcogo ye sanfɛla o ye poste yɛrɛ cakɛdaw ka bureau bɛ sanfɛ ta ka jate minɛ ni population mɔgɔw bɛ hali casier judiciaire la ni ma wolo a yɔrɔ kɔnɔna la a sɔrɔli a ka gɛlɛn mais bi bi la ni bureau de poste b'i kɛrɛfɛ i dan ye ka demande kɛ bureau de poste la i b'i sigi a kɔnɔ u bɛ taa dilan ka n'a d'i ma i mago bɛ hali acte de naissance n'a bɛ dilan mairie la ni mago b'a la ni tɛmɛna bureau de poste fɛ u b'a dilan u bɛ n'a di f'i sigilen ma donc an bɛ mun ɲini dɔrɔn population ka a faamu k'a dabɔ kun ye olu de ye u ka lafiya de ye. Ni tun bɛ tali kɛ poste ɲɛmaaba la Ibrahima Aïdara kɛnɛ in kan yen nɔ kunnafoniko ministre ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen tun b'a kɛnɛ kan Mamadu Dabo an ka lamɛn. Tɔgɔnɛbɔ an y'o kɛ a bɛ san bila ɲɔgɔn bɔ donc an bɛ Badalabugu an b'o ka k'o laɲini ala latigɛ o kɛra Ɲarela fana o tun bɛ kɔrɔlen mais a bureau kun cira k'a bɛ jɔ kura ye an min a bɛ san 3 san 4 bɔ a ma se ka jɔ donc o fana jɔra o fana inauguration kɛra bi bon Kati a fana kɛra commune belebeleba ye guichet annexe dɔ kun bɛ an bɛɛ sugu kɔnɔ o fana kun famana baara ma donc o fana jɔra kura ye k'o fana rénover donc an y'o saba de kurunbɔ kari bi donc baara in yɛrɛ kɛ kun ye mun ye ka poste lagɛrɛ jamanadenw na jamanaden bɛ fan o fan i k'a dɔn k'a fɔ poste ka surunya i la pour que i k'a dɔn poste yɛrɛ fɛn min ye nafa min bɛ poste la i fana ka se k'a nafa dɔ sɔrɔ quoi. Ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Dabo la a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka nin ko nin kɛ ɲɛtaa ko ye an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele min b'e bolo. Karamɔgɔ Sidiki an taga Ukraine jamana kan ni waati na Ukraine kɛlɛcɛw ye wuli ka jɔ caman kɛ min kɛra sababu ye k'u ka jamana fan dɔw bosi Rusila ni waati na Ukraine marabolo n'o bɛ wele ko Kiev kɛrɛnkɛrɛnnenya la o marabolo caman ne minɛ la kasɔrɔ ni waati kelen na tɛnɛndon ka taa bila tarata don na jirala ko Rusi sɔrɔlatalikaw kun ye mugujugu dɔ fili min yɛrɛ kun kɛra sababu ye ka maa dɔw bɔnɛ o ɲɛna ni ka maa dɔw fɛnɛ jugi ani waati na Ukraine lakana tigilamɔgɔw bɛ wuli ka jɔ caman na n'an bɔra yen nɔ an taga Chadi arabado Chadi marabagajɛkulu ɲɛma kura ale sigira ka bila donatɛmɛ fanga ɲɛma n'o ye be Mahamed Debi bolo ni waati na ko o dɛmɛ o ka baaraw la ni cɛ kofolo min yɛrɛ ko a sugandira ka sigi sa Mahamed Debi yɛrɛ n'o ye ale fa Idrisi Debi ko waati la ko o ka fanga juguya ba dɔ kun don nka ni waati na k'u bɛ ka jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɔra yen nɔ an taga Benin jamana kan cɛ marifatigi dɔw taara ka taga bi Benin dugu dɔ bɛ yen nɔ min bɛ wele Manjugu a bɛ Benin ni Niger dancɛ la ni waati na jirala k'u taara ni o dugutigi ye arabado sɔgɔmada joona fɛ nka ni waati na jatigɛ walekɛlaw k'u bɛ k'u seko n'u damayɔrɔw yira Benin lakanatigilamɔgɔw fɛnɛ k'u bɛ wuli ka jɔ caman na n'an bɔra na an taga Burkina Faso jamana kan ni waati na lakanatigilamɔgɔw bɛ wuli ka jɔ caman na jatigɛ walekɛlaw kɛlɛli la karamɔgɔ Sidiki an tiɲɛ min sɔrɔ ni kɛlɛ dɛ. Umu Danbele y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ.